Angame chemima. Wasribe. Brava, bravo. Ni alakaje. Kado indépendant ne be mbulu mono ba no fe. Ni no bi talike cellula am se ga fo akera ka chaya ka tugunya no fe. Wa bele de kera kado ka fo ana damana seli na soro mi sungalo kalowe okumana ale koni bara o bele de bana alo bato o kera kado ka fo Mahamadou Dine mo fe ne ka kunje kalo ere kado kli folo no ye men kalo yi. Men kalo kli fono fona kromro ko o ye kado ka fo dun kren nye kono mi no bebe kado no ye bara kala olu ka seli dun fana ye o ko o don ama pa anga lafasa jekulu baw no ye central syndicalu olu koni ko uma lada ikado ka fo ko ma balika laklinde o de kama ku yo so ikado shoni sinzi me kalo kle folo la kromro samba fla ani ikado muga ani fla jere jekulu bami ni obi talike confédération générale des travailleurs du Mali ni kumana adakunya kilin fo o ye CGTM na manyama ye sangarla kaw ikado ka fo madame Sankare ikado Fanta Sankare o kumana ko ale bataki ke ni ka nyeshi ikado ka fo jamana abara kala bela dilema ka befo ka bela dile wali nyuman don ka sambe fulita ni ko nyeshi bela dilema ka laba ka hakila kunu ni ka oke mi talike ikado ka fo madame Sankare Fanta Sankare la o kumana ko madame Fanta Sankare o kumana ko aye ikado premier maire ni ko lasoro ka fo abibe ikado abena nyina ma watila udomi no ye dumba doye domi vana ikado ka fo no ye selindini o kumana ko ka talike o bela de lela luka ne central bain no ye confédération générale des travailleurs du Mali ni obi CGTM ni ka akofo ko ye tashiblata ni ka nyesi ka do anga jamana barakelaw ma ani nyere fakuru kara bela de barakelaw o ye karido no ye ka do mekalo kle folay sam bafla ani mugan ani fla premier bena uma nyinanta hali nasoro balaka ne dunga mata ngado ko hakili ko ulu be atugo la o de ato ko bataki ngono okumana ko aye ikado fasiri ni katana ye ikado ka fo indépendant ere uluka ikado kuna fundiso nyama yaso ula ka hakila jiginke ka fo mimi talike ikado premier mena ko do na dombelebele dodo sabu hake ulla soro do fana do mi na sugandira ikado nyeselege nani kuru kara tomba ufe o de ato ikado ni central bayi ukele ko wale nge wi hakila jiginke ani ka nyefolu fana ke kalaba kala nyini do ni ka uluke ministre so mi ni anyesine do bara ni ikado ka fo mi no bi talike bara kala o kasigna sika fo okunga ngo kibara nyana bolima ministère du travail et du dialogue social okumana ku ye nyefolu chama ntaka nyeshu uma ubi bara munu na ne ko wali nyman doni aye nga kalaba ni ka nyefolu ke ku ka kofle bara do ku ko uluke bara o kechugo la ikado ka kunye lanyini kunye bela jele bi sega lata bata chugomina nga ko akmi no bi talike central la no bi talike kado ka fo faranyanga kuluba munu be u bela jele ku kana nyana wulmalike wo kana pam ikado ka fo dokuna ko walma doka budoy walma dofaka ka bundoy walma doga koroni doy kormo o kuma na ko oye ikado wale munu ni ikado ka fo abisega nani geleaye o de ato madame Sankare Fanta Sankare ka ye nyefoli minke ka jakulu to wala no e confédération générale des travailleurs du Mali ni o dakurunya kele CGTM nga fo CGTM o kuma na ka ye hakila jinge Mali kuno anabi kormo mi no bi talike jama kullu bari kullu jama ta farala aka wa barakala fana do farala aka wa hake ulla doni fana siraka ko chamangira ulla wode ato mi no bi talike central ulla ko ni wele bi ke bele dile ka kanga wele ikado ka fo bunya mine kono beki kangi yere ye ikado ka fo jamana kumana wa bele dile kangi yere ye hakilna dili ulu kuma ula o hakilna jigina inafo ulu ka jereje kulu bay ni obi CGTM ne ka kofo ni are ikado ka fo mi ndo talike RSPC ye numéro 1179 Bamako commune 3 au fait o ko akunti dore ministre so mi ni anyechini be ni bara numa roro ko kuma na manye ko jere jekulu farla nywanga bara kelo farla nywanga ni ka ke syndicat kata balo ika kata bangi ikaro ka fo central la o kuma na ko jamad mi ye jamad dama kenyani o kera wajibi de ye gouvernement alema sango ministre so mi nyechini do ni bara numa o kuma na ko ate ikado sambe bla fiu ko fona ma ikado ka fo hakila jinke ko ni ye talike ka lajelike nyere tomba uluka jere jekulu ba mi no bi OIT ni ko kufo organisation internationale des travailleurs o kuma ko o kala nyini no ye apriambiluye
o kembe ni ka ɲɛfɔli caman kɛ nin ko ninnu na ko damakɛɲɛ de bɛ kɛ sababu ye walasa laɲini ka se ka sabati baarakɛlaw ta fan fɛ o kumana ko ni i k'a dɔn k'a fɔ damakɛɲɛ kɛra jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ tɔnw ni ɲɔgɔn cɛ santaraliw ni ɲɔgɔn cɛ ko wasa bɛ min ye o de ye o kumana dɔ bi dɔ gɛlɛya faamu cogo dɔ la dɔwɛrɛ bɛ fura sɔrɔ o la o kumana ko a y'i sinsin o kɔrɔfɔ in kan kosɛbɛ ni ka laɲini kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamana gouvernement ale fɛ ka laban ka ɲinini kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin ministre in fɛ o k'u tɛ se ka bɔ kɔrɔfɔ la ko sanbɛ sanbɛ tɛmɛnen kɔ bɔ yen ko min bɛ tali k'an ka jamana gouvernement k'u ka dɛmɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya bɛɛ u ye n'o ye nin santarali in ye san ko ka ɲɛsin baara minnu n'olu bɛ ka kɛ bi i n'a fɔ anw ka wolomasiri tabaw bɛ wulikajɔ min na olu bɛ i k'a dɔn k'a fɔ juguw ka k'u terege ni cogo min ye ko santarali in ko k'ale bi wasa n'o ye kosɛbɛ o nka kow bɛ i k'a dɔn k'a laban ka tasibila kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu n'olu tora i k'a dɔn k'a fɔ min n'o bɛ tali kɛ jamana kɛlɛ la walima minnu yɛrɛ tora anw ka jamana kumabɔli ma min n'o bɛ tali kɛ nin santarali la a ma ɲɛmaa madame Fanta Sankare k'a y'i sinsin o fana kan ka laban ko dɛmɛɲɔgɔnya tɛmɛnen kɔ u bɛ wele bila an ka jamana gouvernement ma u ka dabaliw ni fɛɛrɛw sigi sen kan dekun minnu gɛlɛya minnu bɛ an kan i n'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ embargo n'a ɲɔgɔnnaw ka bɔ CEDEAO yɔrɔ walima gɛlɛya bɛ i k'a dɔn n'an dɛmɛbaa minnu cɛ ko fɛɛrɛw ka tigɛ joona walasa fura ka se ka sɔrɔ o la ko sabu k'o bɛ kɛ sababu ye min ye baarakɛlaw ni baara lafasabɛlaw ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u ka wasa sɔrɔ cogo min na o kumana ko kuma kuncɛ kuma bɛ se ka kɛ min ye o de ye k'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn k'a fɔ olu ka tɔnba in tɔgɔla n'o ye Confédération Générale des Travailleurs du Mali n'o ye CGTM ye k'u ka laɲini ye jamanaden bɛɛ ka hakilina kelen lasɔrɔ ni ka Mali bila i k'a dɔn an dusukun na ka laban ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni k'o baara kɛ ko premier mai k'a bɛ tasibila ko fɔ a b'i k'a dɔn k'a fɔ hakilina kunun ni k'o ko fɔ walasa bilasiraliw ka se ka kɛ cogo min na YC ale ka fasiri nin ye an y'a bɔ indépendant ale la indépendant bɛ fo ka i k'a dɔn YC k'a ka foli kɛ i yɛrɛ bɛ fo lase kɛ ko ɲuman na min ye lafasali jɛkulu ye hakilina ɲuman Ala k'a di an n'u ma i k'a dɔn forobafili bɛ kuma in na ka sabu kɛ mun ye ko journée internationale de travail nka anw ko baarakɛlaw tɔgɔla don baarakɛlaw ye travailleur di baara yɛrɛ tɔgɔla don de bɛ ka ɲɛnajɛ ta n'o baarakɛlaw tɔgɔla don tɛ yen koyi c'est le premier mais le journée internationale de travail non de travail travailleur ma fɔ journée internationale de travail baara yɛrɛ tɔgɔla don de tubabukan ne bɛ siran a ɲɛ a tiɲɛ yɛrɛ a yɛlɛma ka bon dɛ ayiwa wa bayɛlɛma ka bon journée internationale de travail o de fɔlen don o ye baara ta ye o ye baara yɛrɛ tɔgɔla baara de ye don bɛɛ ye baarakɛlaw de tɔgɔla don kan ka kɛ don ye nka a baara y'a tɔgɔ ta a barika Ala ye o kumana min ye k'a dɔn Ala ka journée Ala k'olu caya nka u ka kɛ ɲuman ye an bɛɛ lajɛlen ma lafasali jɛkulu ninnu u ka lafasali ka kɛ jamana baarakɛlaw olu haju o hukumu kɔnɔna la nka an kana kɛ bolofarako ye ani kuluko ye ani yɛrɛtɔnɔko ye film libre n b'ale ta ni i k'a dɔn laɲɛnamani ko don min ye kunnafoni baarakɛlaw fana tɔgɔla don o laɲɛnamalen dɔ bɛ yen mais kalo tile 4 an na dɔ kɛ seli la o kabi tile fɔlɔ fo bi an bɛ seli in de la seli baba a bɛ taa di fo ka mɛn kalo ban o tuma na min ye mɛn kalo tile 4 ye fɛn min ye a saba de bi wa a saba kun ye journée de la presse awɔ kunun ko kɛ bi ye tile 4 ye kunun ko sa min ye k'a dɔn kunnafoni baarakɛlaw olu fana k'a dɔn u y'u ka dɔgɔla don o laɲɛnamaya min bɛ i k'a dɔn kunnafoni kanabila i k'a dɔn o kofɔ kunnafoni baara kanabila ko k'a kolo don i k'a dɔn ka kanabila fana k'o kɛ i k'a dɔn hakika ye studio tamani olu ka laseli ni anw y'a sama ka bɔ film libre kɔnɔ fɛn min ye k'a dɔn ko min ye kunnafoni baarakɛlaw k'u tunu pelenketew kunnafoni tɛ sɔrɔ u la k'u cɔmini ka t'u don bɛrɛla ka waati kuntalajanw kɛ ayiwa ka kunnafoni baarakɛlaw ko olu ka cakɛdaw gulo ka yɔrɔ dɔw datugu ayiwa ko an ka ɲina i k'a dɔn a san yɛlɛma seli a nana an sɔrɔ o hukumu de kɔnɔna la jamakalaw ɲumana kuma y'an sɔrɔ ye de o kumana min ye journée mondiale de la liberté d'expression de la presse ale nana an sɔrɔ nin cogo in na Mali kɔnɔ bi fɛn min ye k'a dɔn anw tɔgɔla so min bɛ ko maison de la presse olu ye i k'a dɔn welewele da ka wele k'o bila ka taa i k'a dɔn k'a fɔ baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma a ka ja i k'a dɔn ko bɛɛ ka i ka cɛsiri kunnafoni kanabila ko o bɛ se ka kɔkɔrɔma don cogo min na ni k'a kolo don o kumana min ye i k'a dɔn a ma don i k'a dɔn ɲali buli a b'an hakili jigin ale la ale taara yawu septembre kalo tile 27 2020 san o kɛra i k'a dɔn manjiyu ale bɛ i k'a dɔn seware kilomɛtɛrɛ 30 ka kɔ ye ɲɛmoti marabolo kɔnɔna la o kumana min ye i k'a dɔn k'u taara sama ka bɔ i k'a dɔn foroba bolifɛn dɔ kɔnɔ n'o ye bisi ye ka kulun baramafɛntigi dɔw don ko nka a don kama
donso finiw de b'u la u ye nin maa kofɔlen in lajigi ni ka taa n'a ye ale bi a kunnafoni ma dɔn min y'a ka denbaya ye olu kɔni kaba minɛ dɔw bɔra la u ma kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ a kan a baarakɛɲɔgɔnw fana b'o cogo la min ye faransi jamana o dɔn kibaru baarakɛla dɔ ye journaliste n'o ye journaliste français ye Olivier Dubois k'ale fana cɔmina a Gawo marabolo kɔnɔna la avril kalo tile 8 2021 san a taara yaw ni ka taa n'a ye ko jɛkulu minnu y'ale ka i k'a dɔ tali o denfaya ta n'u y'u jɔ a tigiya kɔrɔ o de y'i k'a dɔn k'a fɔ ko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans i k'a dɔn k'a fɔ ko olu de y'u jɔ tigiya kɔrɔ k'olu y'o ta yaw ni ka taa n'o ye k'a ye bɔ ko fila kɛ jaw la ka laɲini kɛ faransi maa ɲɛmaw ni mali maa ɲɛmaw fɛ k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛ tigɛ ale ka kanabila ko bɛ se ka sabati cogo min na Musa Bena Diko ale fana cɔmina a fana taara yaw ka tɛmɛ n'a ye o kɛra Boni o bɛɛ i k'a dɔn Douanza o marabolo kɔnɔna la avril kalo tile 18 2021 san o fana kɛra i k'a dɔn k'a fɔ jadikulu dɔw fɛ ko siganamaw do jadimaw do olu fana y'o cɔmini ka taa n'o ye o fana ta ka taa fɔ ka na se bi ma a bɛ i k'a dɔn kalo 5 bɔɲɔgɔnko bɔ maa si kuma a kibaruya dɔn o kumana journaliste min bɛ yen n'o y'an yɛrɛ baara kɛ ɲɔgɔn ye ni fasiri kɛ b'a dɔn an balimakɛ Birama Ture k'o ta kɔni o kuma ma se fɔ la ko Birama tununa kabi 2016 san i m'a fɔ a fɔ bi kunnafoni ma dɔn ɲɛma sɔrɔ a la o kumana ko bi don kunnafoni kanabila don ko o bɛ i k'a dɔn k'a fɔ an ka taasiw lakunu ka taa Birama Ture ale ka ko o lahala kan fɛn min y'a ka denbaya ye ani k'a dɔn maa minnu bɛ yen n'olu minɛnen don minnu yɛrɛ tununnen don n'u kibaruya ma dɔn dɔw yɛrɛ fana tora koyi o kumana ko duwawuden de bɛ kɛ olu n'u ka denbayaw bɛɛ lajɛlen ala ka i k'a dɔn fataw k'an ye fɛn min i k'a dɔn faransi ye ale ni mali fana cɛ k'a nana sɔrɔ gɛrɛntɛ donnen don anw ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ min bɛ i k'a dɔn kunnafoni kanabila ko fɔ hakaja fɛn min i k'a dɔn olu ka kunnafoni cɛrin sira dɔw ye minnu tun bɛ i k'a dɔn lasiri dɔw kɛ min ma bɛn an ka marabaw ma fɛn min ye RFI ni France 24 ye olu datugula mɛlɛku k'u tun gulonna fɔlɔ a gulonni nana laban ka kɛ datugu mɛlɛku yɛrɛ ye o kumana min ye o gulonni kɛra arabado avril kalo tile 27 2022 san min ye an ka i k'a dɔn kunnafoni a ko ɲɛnabɔ jɛkulu ye n'o ye haki ye olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko ninnu ka kunnafoni taabolo k'a tun tɛ a tɛ ka bɛn i k'a dɔn jamana a lahalaw ma wa k'a ni jamana taabolo tɛ bɛn ni ɲɔgɔn ye nin waati in na faransikaw ka kunnafoni cɛrin sira ye o kumana k'a gulonna o bɛɛ lajɛlen nana i k'a dɔn kunnafoni kanabila don in a nana sɔrɔ ni lahala ninnu de kɔnɔna la o k'an ka jateminɛ kɛ min bɛ i k'a dɔn lakanako ko fɔ k'a dabɔra o de kama jamana seleke naani n'a bankun bɛɛ lajɛlen kan ŋaniya in sirilen k'a ma bɛn dɔw ma ko sabu ko dɔw ko kunnafoni baara ka a man ka kanabila man ka minɛ a la faransi yɛrɛ a n'a jɛɲɔgɔn jɛkulu minnu bɛ yen ani farajɛ jamana o kunnafoni baarakɛla minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen ye ŋɛɲɛ ɲini nin ko in na ko min ye k'a dɔn kunnafoni kanabila ko ye k'o de kan ka lakana ka kunnafoni baarakɛlaw ka kanabila fana lakana o cogo kelen na o kumana fɛn min ye k'a dɔn maison de la presse n'o y'an yɛrɛ tɔgɔlasoba dɔ ye o maa ɲɛma ale kumana n'o ye Banjugu Dante ye a ye weleli kɛ ko i k'a dɔn k'a fɔ ko lahalaw bɛ cogo min na hakaja an b'a faamu jamana bɛ lakanako bɛ cogo min ani jamana yɛrɛ bɛ kɛnɛ min kan nin waati in na min bɛ a taabolo ne a lahala ni lakanako bɛɛ lajɛlen ko fɔ farati ka ɲi k'o taabolo la nka a man ka kɛ sababu ye ka dankari k'a dɔn kunnafoni a ka kanabila baaraw fana na k'o de kan ka lakana ni k'o kolo don k'o kɔkɔrɔma don ko bɛɛ de kan k'i cɛsiri o la k'i seko damayira kɛ fɛn min ye k'a dɔn kunnafoni baara ani kunnafoni baarakɛlaw olu ka tayaw ni ka tɛmɛ n'u ye ani k'a dɔn k'a fɔ olu ka i k'a dɔn dekun dɔw sɔrɔ an ka jamana in kɔnɔ ko bɛɛ kan k'i cɛsiri o ko bɛ se ka ban cogo min na kanabila o bɛ se ka sabati studio tamani nin y'o ka i k'a dɔn nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ film liburu kɔnɔ o ka bidon bɔli don janɲɔ masa kɔrɔmɔrɔ an bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin maa o maa ni gɛlɛya y'a sɔrɔ baara in kɔnɔ a mana kɛ cogo o cogo an jigi b'a la k'a fɔ min ye kunnafoni kanabilali a fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ a kana kɛ dalafɔ ye dɔrɔn a ka waleya a ka kɛ i k'a dɔn waleyaw la ɲumanw ye n'o tɛ bagabaga caman bɛ ta k'an sɛgɛrɛ dɛ a ka caya bagabaga yɛrɛ si bɛɛ a ka ca nka a ko bɛ ala de bolo a ma nɔgɔn wa minnu yɛrɛ bɛ yen ni olu b'u labɛn ka laban ka jamana nafa n'a ye k'u yɛrɛ nafa n'a ye olu bilama i b'a sɔrɔ gɛlɛya dɔ b'u la nka smartphone ti kelen o fana b'i sigi y'a fɔ parce que kunnafonidi yɛrɛ a si cayara a suguyaw gɛlɛyara wa an bɛɛ ye maa dɔ ye o bɛɛ donna wa a gɛlɛyara kosɛbɛ a gɛlɛyara dɛ a gɛlɛyara hali kuma yɛrɛ ka gɛlɛ bi a gɛlɛyara kuma yɛrɛ gɛlɛyara bi k'a sabu kɛ an bɛɛ ye maa dɔ ye o bɛɛ kɛra burujaliw ni o bɛɛ kɛra damana baara ye o bɛɛ y'a baara dɔ ye maa dɔw bolo o bɛɛ tilara k'i yɛrɛ ye kunnafonidi minɛ kɔnɔ wa u bɛ sara a la u b'u ka sara t'a la u bɛ balo a la a fana ka gɛlɛn adamaden buruja baaraw la a ka gɛlɛn lanɔgɔ ni lagosi baaraw la a ka gɛlɛn tɔgɔ tiɲɛ ni kalonbatigɛ baaraw la o fana ka gɛlɛn ni sɔmin kɛr'o la sɔmin bila man di dɛ a ka gɛlɛn kunnafoni baara gɛlɛyara dɛ a gɛlɛyara tiɲɛ yɛrɛ la
nga be fere latigele du ko fana be de fere latigele du ko wallahi ni ala ka je indicateur de nouveau ne be mbulu mo no ba no fe boko ba saba kemeduru ani bi saba ni kononton ambe bi araba bolla me kalo kile nani koromro ko minye français ani mali ni nyanje ko jenyaya min tumbe uni nyanje lakana ko sirala ko danzigira ala pitu ikado ko waka ko kungangu kibara ibaye ka fo ko gele u de kumba jukoro munu ni ikado ka fo gele munu ni fura soro ka gele la kosobe ska sababu ke ikado ka fo ni fla bela jele jatmno ke ko kungangu kibara la atibe ajamtene ako mali gouvernement ye kibaria boka bi ka fo ko coopération no ye jenyanya mingbe mali ani france ni nyanje mu ni obolono blala kabi ka do jouer kalo do clétan ani woro samba fla ani tan nani pro ko danzigira alla danzigira alla ko akunti dore mi no bi talike nyan vamu balia ani ka do ka fo mi no ye bara kuma na hukumu konnana bela jile bi seki kan nafa ni ka hake nyini chugumi o ko la nyan vam balia amanya mingo o kuma na ko mali gouvernement ko ni bora ni ka sariya ulu kon bela jele dada nyanga kaira ka fo o kuma ni jenyonya tumbe anje ni gafe kumbanje ni bengan tumbe anje ina fo kabi jouer kalo clétan ani woro samba fla ani tan ani nani ka ako bela jele be babi ikado ada kulunjira adriba yikanto ka fo ni kibara ka bora ka bi ikado dene kalo clé fla na abi me kalo kufo seli do re clé fla na mi mitali ke ikado ka fo gouvernement ministre mi bi ni uye ikado kulal Abdoulaye Maiga o kuma na kare bura ki jo ceja ikado nika ukumana ka malidun ku kuma nywanya ka nyelaba niko kungi ka nyema ufana ulu kuma nywanya roro ko anya ye ikado wati jan an ni sogwele dan dusugun torole sabu aunga jenywanya mimba ni france ni nywanje na bi wulu masri tabaw ka jenywanya kufo o kuma na ko bunyate akula ikado antika wasasoro alla wakoka beni uye o kuma na ko ikado ka fo mali ani france ni nywanje ban jenywanya ba gafe mimbe o kumana ko o gafe fransika bani ki bla kado malika sega ka yirama horeya nika wasoni uye o ko tinye mingo o kumana ko dambi sigi ni mbara ina badriba yi kanto ka fo ni communiqué kono ministre ikado ka fo porte-parole du gouvernement ko la Abdoulaye Maiga ka yi wala lu chamando alade ka yi ta ka yi hakila jiginke kabi kado juin kalo kile saba ka tabla akli wulun vlan ko balikera ka munye mimi talike fransi marabawla ulu bora ne ka nye bela jele koni kibara ni aye ka foko on kumbe kele de menyoya mingeni Bamako ye wal mangumbe de menyoya mingeni Mali no bi talike on ga wul masjid rabaw ana on ire anga je kata jugu nyini nyanve kan ye danzigi ula ko kera juin kalo kile saba ana kile wulun vlan ko ka soro umma tunafuni ya nyini wo mokmo nyoya yere la nyini ni karo ka fo on ga jamana oye mako oye karo ka fo dalu fula na munye février kalo kile tan wulun vlan san ba fla ani mugan ani fla ko franci bora tuguni ka ira ka fo ko min bi talike force barkan anu takuba o kuma ko o kumbe malila ko o kumbe mina ko danzigira ulawa amada uma ko lu bi na force barkan ni force takuba ulu bele jele ko bu ka minon che ko ni fana kera ka soro nyingali make malila ikado malima nyinga hakilina o ko fana ikado ka fo ikado sare asusoy padriba yikanto ka fo ko dore mimbe min yira ni ka laban ka jatimne ko anga jamana marabaw wala sa ka se ka ikado munu no ulu ye bingani wale kebaw no ye terroristu ye ulu ka ikado so no no ko ulu ka sokono minen ko kekena minen ye ulu ye jabatimne ni fere chaman ke o jatimne no fere o bladele kele ko u ye kunafuna ni kibara boka bla ka fo ko anga sangulu yoro min vlani ye o kuma na aye atoy nyema ka toy sabu an bina dabali ni fere do sigi singa wala sanga sega jugu ni ka ulu kele o kuma na ku ballamina franci tamani wula tanga bela dilla u ka pangunu munu no ye ka do ka fo kele ke pangunu ye ulu de bi tamani yoro ko fole na yoro mi ne a zone interdit do o kuma na ko o we wale mi fana ko o ye ka do ka fo sare soy o kuma na ka fo ko mi mi talike malila kan jara anye dron ka fo kan yambulo bo franci bulu ko kay jabani o tede roro mi mi talike ka do benga un nistamala sare semunu be franci de yibla o soli mine ko kalaba ka nyema bela jile ye ka ususo ikado ka fo ko tinye mingo anga jamana maraba ko wula ni ko bulu gushi
dabali kan i b'a ye kanto k'a fɔ u ka i k'a dɔn kɔrɔfɔ kɔnɔ ko min n'o bɛ tali kɛ ni bataki ye u y'a perepere latigɛ k'a fɔ ko Mali t'a damana jamana ye Mali tɛ i k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ wɛrɛ la wa kuma kan ka dayɛlɛlen don dɛmɛbaaw ye kɔrɔlenw ni kura jɛɲɔgɔnya o jɛɲɔgɔnya bɛ yen n'a ka di i k'a dɔn k'a fɔ anw ka i k'a dɔn k'a fɔ anw n'an dɛmɛbaaw ye ko bɛɛ ka fɛɛrɛ tigɛ wa anw yɛrɛ bɛ ɲinini na walasa ka dɛmɛbaaw sɔrɔ nka a bɛ taa kɛ ni kɛcogo min ye kɔrɔbɔrɔ o y'anw ka yɛrɛma hɔrɔnya i kumana ko maa si tɛ maga u la maa tɛ i k'a dɔn o langolonya maa t'o saboter wa an ka bonya bɛ to a cogo la o bɛ to a cogo la an ka tɔnɔ min b'a la o bɛ perepere latigɛ o ko ka bɛn ni nin bɛɛ ye min y'anw ka jamana marabaaw ye ko nin communiqué kɔnɔ ko walasa ka ɲɛmaa k'a seere ye walasa nin n'a ɲɔgɔnnaw ni dan bɛ sigi a la walima n'a ko bɛ dabila fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ tigɛ i k'a dɔn jamana marabaaw fɛ ko fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigira sen kan k'a sababu kɛ mun ye olu ye i k'a dɔn k'a fɔ traité n'o ye bɛnkan sɛbɛn ye min tun bɛ Mali ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ o kumana gɛlɛya minnu bɛ a la min ka gɛlɛ anw ka mara ma walima min man ɲi an ma ko anw y'o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'u jɛya ne ka sɛbɛnfura kurakuraya k'a ci u ma k'a fɔ aw fana y'aw ka hakilina n'aw ka ŋaniyaw k'a y'olu bila ka na kɔrɔmɔdɔ ko kumana ko sɛbɛnfura yɛrɛ kɔnɔ i k'a dɔn ko a jɛlen don walasa ko ni bɛnkan ɲɔgɔnya walima ni gɛlɛya bɛ yen o kumana ko a fan fila bɛɛ lajɛlen ko Mali y'a ka kɛta kɛ ka tila ka gafe bila ka taa kabi février an k'a fɔ décembre kalo tɛmɛnen san 2022 ka se fo bi ma Faransi ma kala don a ɲin na ne ka bɛn ni a ye ko bali kɛra mun na k'u y'a fɔ ko comité d'experts k'o ka sigi ko k'a sɔrɔ comité d'experts ko kuma tɛ a la a fɔra ko amendement minnu n'o ye a y'a filɛ anw fɛ nin de ka ɲi anw ma o kumana min ka ɲi aw ma aw k'o sɛbɛn ka bila ka na ko yala gɛlɛman bɛ min a bɛnkanw bɛ kɛ don min comité d'experts welela n'o ma wele o tɛ wele nin na o kumana ko ka bɛn ni o ye ko ka bɛn ni k'a dɔn k'a fɔ sariya labatobaliya ye ko k'a sɔrɔ olu yɛrɛ ye sariya minnu labɛn ka laban k'a bolonɔ bila ni o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a accord de défense kabi juillet kalo tile 16 san 2020 an k'a fɔ san 2014 ko ka bɛn n'o sariya kisɛw ye article 26 alinéa 4 ko min bɛ tali kɛ Mali ye ko Mali ye nin bɛɛ lajɛlen labato ko Faransi de y'i yɛrɛ bila i k'a dɔn k'a fɔ bangare minɛ kɔnɔ i b'a ye kanto k'a fɔ ko wa k'a ko kun k'a jɔnjɔn de dɛ kun ti dɔwɛrɛ ye ko gɛlɛyaba de b'i k'a dɔn Mali ani i k'a dɔn k'a fɔ Faransi ni ɲɔgɔn cɛ k'a sabu kɛ mun ye kabi waati min na min ye fanga jaso minnu n'olu kɛra nin waati laban ninnu na kɔrɔmɔdɔ sanko ka bɛn mɛ kalo tɛmɛnen ma san 2021 o kumana ko mɛ kalo k'o de ma se k'a dɔn da Faransi ye fiyewu ko mun na dansigira i k'a dɔn k'a fɔ furancɛ fanga tako fɔlɔ la i k'a dɔn ko o ma bɛn u ma o de kama ko Faransi yɛrɛ y'a yira ko bɔ o bɔ olu ti Mali gouvernement lakodɔn u ti Mali i k'a dɔn k'a fɔ marabaaw ni k'olu lakodɔn u t'u ka légitimité dɔn u t'u ka légalité dɔn o ko yala ko ka bɛn ni nin bɛɛ ye anw ka marabaaw bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ walasa jamanaw bɛ se ka to ɲɔgɔn bolo nafa bɔ sira la cogo min na u tɛ u yɛrɛ ye o minɛ kɔnɔna na o kumana k'an bɛ donni minɛ ko bi Mali gouvernement k'a ko ma minnu dɛ wa k'u ye k'a dɔn jalaki caman ta ka ɲɛsin nin marabaa ninnu ma ko kuma ni sanga bɛɛ minnu n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn maa minnu ye an dɛmɛbaaw ye i k'a dɔn kɛlɛ sira la minnu y'an dɛmɛbaaw bilasirali sira kan walima minɛn kura minnu n'olu bɛ san n'a fɔ minnu bɛ san walasa ka se ka kɛlɛ kɛ sanko kɛrɛnkɛrɛn ka bɔ Russie jamana na k'u ye diɲɛ bɛɛ de minɛ n'a ye k'a fɔ ko olu tɛ minɛn kura olu tɛ maa kalan karamɔgɔw ye nka olu ye Wagner de ye i k'a dɔn k'o y'a damana société hali ni jinɛnɛriw don an sɔnna mɛlɛkɛnɛriw ka na anw b'a bɛɛ fɛ o kuma k'an bɛ dɔnni minɛ ko bi ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ maaw la i n'a fɔ min n'o ye Emmanuel Macron o kumana ko waati ni sanga bɛɛ lajɛlen a n'a jɛɲɔgɔnw ani k'a dɔn k'a fɔ a mara kɛbaa tɔgɔlentɔw kɔrɔmɔdɔ ko nin waati laban yɛrɛ la u ye wale minnu kɛ k'o de kɛra la dabali banko ye waati min na gauche ko min bɛ tali kɛ Barkhane na olu ka force tun bɛ yen u ka camp tun bɛ yen u ka daga tun bɛ yen u bɛna wuli ka i k'a dɔn i n'a fɔ u yɛrɛ ko k'u bɛ taa cogo min na ko i k'a dɔn sigiyɔrɔ di anw ka wolomasiri tabaw ma k'olu taatɔ kɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn jamakulu caman farala ɲɔgɔn kan n k'a fɔ jamakulu caman taara ye minnu ye furu ye o ko labanna tuguni ko min ye Faransi ye k'u de filɛ nin ka pankuru bila sanfɛ k'a fɔ ko Wagner de ye olu mɔɔw kofɔlenw ni ka olu fa ka laban ka i y'a faamuya olu bila o bɔgɔ kɔnɔna na ko Mali gouvernement y'o kɔrɔfɔ k'a nkalontigiya k'a jɛya k'a fɔ nin wale min filɛ olu tɛna girin ka jalaki bolongɛnden ɲɛsin maa ma nka nin baara min filɛ nin ye k'a bɛ sɛgɛsɛgɛ wa n'i k'a dɔn k'a fɔ
maa o maa ni tɛgɛ tara n'o de don kɔrɔ ko kuma na diɲɛ maa bi kɛ o seere ye o kuma na ko ka min kɔni jɛya k'an bɛ donni minɛ ko bi ko wa ko i k'a dɔn ko Mali ka yɛlɛma Rusi fɛ k'u tɛgɛ bɛɲɔgɔnya sɛbɛn ni k'o lasɔrɔ k'o fana tɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko ye min ko an bɛ se ka bali min na dɛ o kuma na ko tanamako tɛ o ye wa ko maliden caman bɛ yen minnu yɛrɛ bɛ tɛgɛrɛ fɔ la ni o ye bi n'a bi kɛ a ka kɛ ni Mali kɛ i k'a dɔn min ye yɛrɛma hɔrɔnya o lakodɔnni a n'o i k'a dɔn o la wasa sɔrɔli ko baara in bi bila o minɛ de kɔnɔna na nka a mana kɛ cogo o cogo ko min ye Faransi ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ bi k'i k'a dɔn k'a fɔ ko kuma na maliden caman bɛ yen olu caman bɛ i n'a fɔ u bɛ ɲini ka ɲugu Faransi ka wale kɛtaw la wa i k'a dɔn k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ Faransi kɔni k'a kɔni man ka gɛlɛ bi kosɛbɛ maa jɔn tɛ Faransi la ko nka min ye wale ninnu ye k'a kɛra kɛcogo min na ko Mali gouvernement ka communiqué kɔnɔ ko min ye sariyaw ye olu y'a bɛɛ lajɛlen bato nka ni maa bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko o kumana ko Sonabatɔ o lawuli ni ka di ni kalaban ci ye o de n'u bɛ n'u ni ɲɔgɔn cɛ bi a jamutini ale ka fasiri nin ye an y'a bɔ indicateur du renouveau wa Faransi marabaw u ɲɔgɔnna kalaban ci tɛ n'o tɛ hali farajɛ den yɛrɛ wolo tɛ u ka nin haju in na nka kalaba lɔgɔjɔlaw de don ko olu bɛ fɛ k'u tintin bɛɛ ka diɲɛna ka balo maaw la nka maa si kana ɲɔgɔn ka fori o tɛ kɛ yan bilen nin kɔni kelennin o kelennin banna fo buwa wɛrɛ n'o tɛ nin bɔ in wa anw bɔra nin na n'a ma ɲɛ bɔn ko a ka dafiri a ti foyi tiɲɛ walahi a ti foyi tiɲɛ Faransi yɛrɛ mana taa fɛn dɔw bɛ yen i ka jɛ dɔw ka maaya kɔ latigɛ yɛrɛ kɔnɔ a bɛ lafiya min s'i ma ka fisa a ka ɲɔndɔn ye dɔw dɔnni haramu don Faransi wulila min kama u ye dan tɛmɛ aw ye dan tɛmɛ aw sago mana se a b'a fɔ k'a b'a k'aw sago la n'anw y'an sago fɔ a b'a fɔ k'o tɛ kɛ u ye nin ɲɔgɔn de kɛ Vladimir la n'a dusu tiɲɛna a bɛ ka jamana in da walo ye n'a y'a ta min fɔ k'o tɛ kɛ ko fo a ka to olu ta la aw de ye maaw bangeya mais maliden minnu bɛ ɲininkali kɛ k'a fɔ ko yala an tɛ ɲini ka kɛ fitiriwaleya ko parce que Faransi danmaya boîte ninnu bɛna don min na kɔnna ko ni tuma na ko yala e ka hakilina ye jumɛn o la u nana o min kama o baara de kɛra tɔ ka jɛ ni malidenw fɔlɔla ka ɲugun u la yan'u yɛrɛ ka na yala labɛn n'o maa b'a dɔn hali n'u tun ma na ni Mali tun kan ka bɔ a bɛ bɔ sababu wɛrɛ la min t'o ye nka maa min y'u wele o don o de tun ka nɔgɔ o ma nka a y'u wele ni pankurunko de ye a m'u wele ni dugumakɛlɛ o fana jɛlen don o ma kɛ wa mun ye dugumakɛlɛ don a la sarangana yer'o la baziw sigi ka tila ka dancɛ bila k'anw ka jamanaw yɛrɛma hɔrɔnya den yɛrɛ wolomasiri tabaw tɛ don ye embargo t'anw dala kabi 2012 anw bɛ depuis 2012 embargo bɛ Mali da la ka embargo kana an ka jamana dugu dɔ la ka kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ an ka jamana dugu dɔ la awɔ a tɛ ku lɛgɛsi o kumana mun don ka kɛlɛ bɛɛ kɛ ka se yen nɔ zanin ta ye kɔmɔ ye kɔmɔ mana bɔ zanin k'i dogo an ta kɛra o ye an sere ko yen nɔ k'anw ka dan ye ko kɛlɛ banna ye kɛlɛ dun ma suguya ka ban ko bɛnkanw na k'o fana bɛ a la bɛnkan filanan min na o de tun b'o la bɛnkan bɛɛ da wolo n'a banna sabu fanga kolonba min y'o bɛnkan in kɛ san 7 falaki a mɔnɛ de b'a n'ala an bɛ yɔrɔ min na i ko bi bɛnkan in ma kɛ ten a kɛra kun dɔ de la o kun de banna bi an ka taa sugu la o kan an ka taa sugu la an ka sɔrɔ ka segin ka na min ye bozokɛ dɔnkili dumandala ye min bɛ Mali dɔn ka laban ka dɔnkili da Mali la fo Mali ɲɛji sira fila bɛ jigin wallahi wa i yɛrɛ man'i taasi dɔnkili na i ɲɛji bɛ bɔ Mali ta ɲɛ wallahi i ɲɛji bɛ bɔ a ye ko tapo ça fait ne y'ale kɛ 2021 tiɲɛ yɛrɛ la o l'homme de l'année di non siga t'a la awɔ maa si m'a k'a ye dɛ ne y'a ka parcours n'a ka fɔtaw ye i b'i wasa n'a ye sabu a kɛra maa ye maliden don un malien ordinaire a bɛɛ n'a la ci min ye y'a fama la ka bɔkala ta ka laban ka juga ta ka c'est-à-dire ka taa danganda la i n'a dɔn k'o bɔ a bɛ Mali dɔn k'o bɔ ayi maa t'o dɔn baasi tɛ tiɲɛna Mali dɔnbaw bɛ yen u bɛ yen wa a ɲɛbaw bɛ yen a baara ɲuman kɛbaw bɛ yen ni se ma k'u ma u t'i dɔn dɛ a ka gɛlɛn dɛ nin ka dɔnkili kelen kelen bɛɛ san 10 sama yɛlɛma 10 a bɛ maa bila ta siga t'a la bisimila saha Nouvelle Horizon b'ale ta ni ye Nouvelle Horizon ta i k'a dɔn lakana o lahala Segu marabolo kɔnɔna la k'an ka faamaw i k'a dɔn k'a fɔ u ni jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw tarabasora ɲɔgɔn na a kɛra ɲɔnɔ a kɛra i k'a dɔn kɛlɛ ye kɛlɛ belebeleba Denba Kɔnte ale ye nin fasiri Nouvelle Horizon kɔnɔ bi a ko min ye ntɛnɛn don i mɛn kalo tile 2 ba 2022 san buguda min bɛ yen n'o ye Kulamba
o buguda ye pulamba were ale ni ka do nyono dugu ko na che kilometre sababo nyongo ko ni ngara ka do kele basane o kero do e koi ko ni do ko tiga ma do anala de jate wale ke ba tigila mau ku ke kulu baye kana ku bina shuru ka do ni buguda ko vole nga anga wulu masiri taba ulla ku kwa dishi daula ku kai ka do telia panguru yere ka telia o kera sababu ye ngani ajugu tigila ma nu ngani a chiru dai kongo yodde fe mi ko gelentigi nuye ka do adatoru la fe mi anga wulu masiri taba ka sana yele onatabe fe mi ka do lakana balia ka do sécurité insécurité zéro tinde lakana balia foi ka foko te dien social te koi larime malebi ga yele ni ka do sana yele ni dusu mi ka jatige wale ke ba tigila ma ka ta lu jugu yala fe mi ka do ko gelentigi ko lu dawalo o dola ko fe mi ali binaka biya ku be fe ga yira ka foko lu ma bampeu ko lu toni be koi segu marabolo konna la ko uyera mununu na eno fe mi fama ye o ye ka do ka ngania ka chiude ko ngo yodde no yanga wulu masiri tabaw ye serekli mi be nyono ya ka foko kele ka basana ye kusebe nga seba ya o kera ngo wulu masiri tabaw taye ba ka foko bingani sigero mafla o kele ko ka nyeshi nyono ani ka do mar oro mabafo ani nyono rema fe mi dogo kun temene jatike wale ke ba tigila ma ko gelentigu ku fe ga yira ka foko ali bi ku lu toni be tenendo mekalo klefla ba fla ni mugani fla sa ula kle watula iba ka fo ku ya nyini ku be shuru ni dugu ku volenga ni buguda ku vole ko kabiso mingeru fe ni ulo masi tabaw yodo ulu ulila ninga ni kwa dishida ula fe mi ka do sigida ina mekalo kle sa tarata do donc ibaru nyini ba no demba konde akoko ye wele blaika do ma ko ya jira ka fo ko jate wale ke ba tigila mau ko fama e dangaru ngani ala ko ko ngani ami kumu maga shuru duguinga ko fama e dangare ola ko nga ka kele basana kusebe iba ka fo ko minye buguda mino e kulamba were ale ni nyono dugu ko na kilometre saba anga wulu masi taba munu ye jamana kuma bolawi uni jadi jekulu ku karla nyona wati mina mba finyana janjo masa ko akera kele basane nga jadi mau ko iba ka fo ko adaturula ka sabu ke panguru ulu kuna funna wati minuru na do kelela olu de ka do bunde ni ndaw kansa jadi matambo nyongo jadi ma chama mbe kuna funu ya jira ka fo ko mi matambo nyongo ko lu ko ni blala shula ala kanu jigero ala kanu nyafiu fe mi chama vana ye ko lu minana ni ku do berela ko lu tege ku kuye o kuma na fe mi ka do ka fo nyingali o kera ngajuru ci ngajuru mi ka jabi aya jira ka fo ko nunu ya nyini de ku be shuru du ko volenga ko nga ko beba do mamunu do kamadu kufa ka maude do ko ye ikado ka fo ko katiba masina ko amadu kufa ka ikado mau ko amadu kufa wati do temena ka yi kalaka ka fo ko fo ale ka nyono minani ka do berela ko de ngania ba ma ko aklina de ba la fanflero mi ko bi o kuma ko akele do ka mawbo dablo la jatige ko akeme ko ta maw segere akani la sili ka yi kaleaka ko fale ka nyoron dugu mu memne ka ke nyonon sake nyonon dugu mu memne ninga ke ataye ko kunungo e gentenen do ko aka chede ndo yela mununa ku chama ba kundo do be buli fesi inflala no mutoi do were bu sena unale do dashi ni dugu in lamini na ubuka ikado jojole majoke o kan ko kuna jakara yoro minye anga wolo masita ba fana jombe kele josi ka sisa sanga di wati sankalo tanifla watuma bela jele fana na ko de kera kuna jaye o kuma na ngania ko kongera uma ninga chiude ko ngoyo de panguru yere na bara to bela jele o kuma na kuna fone o ko ne ni nda ngloka ka foka do adatura jadi maula ni roko fole nda demba konte aleka ndobla sebe ni anya bo nouvelle horizon ko no ga bidon bolido kramro wo ikado ka fo ambe nouvelle horizon chakela ni demba konte ku fara bela jele fu o kalaba mi talike wulu masri tabawla ku ka demeni benyoya ni ko kura ya ma ngana ya buka sana ni wati kada sibaya nu no ya uye ikado mi mitalike kuna fundi gafe mi nankama ko nouveau réveil ne be mbulu mono ba no fe amita caisse malienne de la sécurité sociale ko nini chakeda mi nga bara benedu wala saka sinya sigi kasika ulaben tugomina mi no bitalike kado ka fo abara kelaw o kuma na ko ulu hakli koko taraka nyeshi uma nyema ya so ulu kangani ya ye uye fatiri no bitalike Karija Traoré aleka fasiri do ka boy kado ka fo caisse malienne de la sécurité sociale konnana wala saka sega ni jeya ko ye josin baye chake dawla sango anga jamana chake daw sango krengere na musaka ko binyana bo yoromun na o kuma ko mamunu no luka baraka kanga seka taka nyechi sega le kelima no ye auditier ko ka kanga ke moye paromo wala saka seku hakli la koko kuma be o kuma ko chake dai ma nyama no bi ishaka kone kufo ale konye ikado ka fo o ngania ko deye kalaba ka fo ferani dabali de bi sege singa wala sa mi ye ikado jamana marabaw ulum mako be kado jamana kai
se ka lamara jɛlenya mun kɔnɔna na o baaraw k'olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na o de y'a to ko kalansen taara ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu ni olu ka baara bɛna bɛn i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli kɛli yɛrɛ ma n'o bɛ tali kɛ audit interne u k'a dɔn cakɛda in yɛrɛ kɔnɔna na maa minnu n'olu bɛ to ka taama ni ka taa cakɛda yɛrɛ kɔnɔna la a kɛra an ka i k'a dɔn k'a fɔ fan o fan kɛrɛnkɛrɛnna Mali fan bɛɛ lajɛlen walasa ka don caisse malienne de la sécurité sociale kɔnɔ k'a lajɛ baaraw kɛcogo bɛ cogo min na o kumana ka se ka jɛya minɛ ni ka i k'a dɔn u la sabati o bɛ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ baarakɛyɔrɔ la hɛrɛ ye o bɛ kɛ jamanadenw yɛrɛ fana ka tɔnɔbɔyɔrɔ ye i k'a dɔn min y'o bɛ tali kɛ nin kalansen min n'a sigira sen kan o kumana k'a laɲini kun ye u ye o ka bɛn ni o baara kofɔlen ninnu ye nin don kofɔlen ye ko nin tile damadɔ min ni o kɔni baaraw sigira sen kan o y'a yira k'a fɔ ko maa kofɔlen minnu n'olu ye mɔgɔw ye minnu kan ka se ka nin bila nin baara in kɔnɔna na o kumana kalanfa dɔ taara ka di u ma kalanfa min n'o ye maa hakili feerelen ye min dɔnko bɛ nin ko in na kosɛbɛ a ye bilasirali caman ni k'o bila ye u ye ka laban ka ɲɛfɔli caman kɛ u ye n'u bi sɛgɛsɛgɛliw kɛ u ka kan ka taa taabolo minnu na i k'a dɔn cakɛda bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na jamanadenw bɛ se ka wasa cogo min na caisse malienne de la sécurité sociale ninkura bɛ se ka fiyɛ ka baara la cogo min na kɔrɔ ko o baaraw caman bilara o minɛ kɔnɔ i k'a dɔn ko Isaka Kɔnɛ o y'u ka maa ɲɛmaa ye min bɛ tali kɛ Isaka Kɔnɛ na k'a ye kɔrɔfɔ ni ka i k'a dɔn a sangalamaya ka yira k'a fɔ ni laɲini kun ti dɔwɛrɛ ye kunba ni sanga bɛɛ lajɛlen la jamanadenw olu ka siniɲɛsigi o labɛnyɔrɔ de ye yan ye n'o bɛ tali kɛ dɛmɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya ani ni minnu bɛ yen n'olu kɔni taara sɛgɛnlafiɲɛbɔ la walasa ka se ka olu ka sɛgɛnlafiɲɛko baaraw k'olu la nɔgɔya olu bɛ se ka dɛmɛɲɔgɔnyaw lasɔrɔ cogo min na u bolo bɛ bɔ musaka misɛnnin minnu na olu bɛɛ lajɛlen kɛ kamaloya ɲɔgɔn ye ni k'u fara ɲɔgɔn kan wasa bɛ se k'a sɔrɔ u la cogo min na i k'a dɔn k'a ye ɲɛfɔli caman ta ka ɲɛsin maaw ma minnu n'olu bɛ ka kalan ni kalansen in kɔnɔna na olu ka kalansen ninnu k'a bɛ kɛ sababu ye walasa i k'a dɔn baara minnu ni musaka minnu bɛ don cakɛda in na olu ka se ka lakodɔn an'u bɛna bila ka taa sɛgɛsɛgɛliw la yɔrɔ min na o kumana u ka se ka baara kɛ k'a sɔrɔ gɛlɛya tɛ a la sabu k'i bɛ bila baara o baara la n'a a hakili kɔkɔ t'i la n'i t'a ɲɛdɔn jɔnjɔn kɛ kɔrɔ k'i bɛ rapport n'o ye gafe minnu n'o k'olu labɛn tuma dɔw la majɛngɛw bɛ ye a la wa a bɛ k'a damana gɛlɛyaba ye Isaka Kɔnɛ ko a kɔni wasara nin kɛnɛ na kosɛbɛ a y'o baaraw ni k'o bɛɛ lajɛlen lasigi sen kan kalanfa in ale ka baaraw bannen kɔfɛ maa minnu n'olu ye gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ ni ka se ka kalan nin ko in na olu fana ye layidu ta i k'a dɔn k'a fɔ baarakɛyɔrɔ ye ani jamana ye k'a fɔ u bɛna fɛɛrɛw ni dabaliw bɛɛ tigɛ olu hakiliw kɔgɔra ka ban baara in a bɛ sɛgɛsɛgɛ cogo minnu na u bɛ minɛ baara in ni k'a bila o minɛ kɔnɔna na wa k'u na baama na n ka fɔ ka taama ka taa cakɛda ninnu yɛrɛ a sigida minnu bɛ yen n'o ye direction minnu bɛ yen a n'a bolofara minnu bɛ yen ka se ka faamuw ni k'o baaraw kɛ sabu n'i kalanna ko la i ka bila a kɛli la walasa ka tɔnɔ ka ye i n'a fɔ ko laɲini kun ye o ye cogo min na Karija Tarawele an y'a bɔ i k'a dɔn k'a fɔ nouveau réveil olu ka bibɔ la ale ka kalimu-kala talen don Karija ka kalimu n'a ye i k'a bila i k'a dɔn nouveau réveil ko ale bila ne bɛ Hope d'Afrique ta Hope d'Afrique n'i y'ale ta furancɛ fanga i k'a dɔn kuma kɛlen don a maa ɲɛmaa ye Yakuba Ndaw ale kɛlen don ka kangari siɲɛ fɛn min ye ko monsieur le président de la transition Assimi Goïta ko n'i y'i bolo bɔ Kogala Maïga la ko i k'a dɔn k'a fɔ ko o ye i k'a dɔn se kɛlɛ y'i yɛrɛ ma dilitigɛ hukumu kɔnɔna la ko ɲɛ bɛ sin i yɛrɛ ma donc buru minnu ɲɛsin bɛ sogɛli ma ko n'a ye sogɛli bɔ a n'o buruw cɛ donc ale yɛrɛ bɛna jɔ direct la u b'a fiyɛ a la dɛ ko buru k'u b'a fiyɛ dɛ oui o kumana i k'a dɔn k'a fɔ Yakuba Koyita a ko di a ko min ye i k'a dɔn Asimu Yakuba Daw Sakɛ Yakuba Daw o ye fasiri kɛbaa ye Hope d'Afrique kɔnɔ a ye i k'a dɔn nin wele de bila Asimu Goïta ma furancɛ fanga maa ɲɛma ko n'a y'i bolo bɔ sogɛli Kogala Maïga la dɔrɔn o kumana k'ale de bɛ kɛ i k'a dɔn maa ye ɲɛkin bɛ kɛ ka kɛ ɲɛsin maa min ma ko sogɛli Kogala Maïga k'ale b'a ko fɔ an ye dɔɔnin Yakuba Daw a ko sogɛli yɛrɛ k'a bangena 19 ni 58 1958 k'a kɛra i k'a dɔn Tambango k'o bɛ Gawo a marabolo kɔnɔna la Hakaja min ye i k'a dɔn Gawo ale ye i k'a dɔn an ka jamana duguba dɔ ye kɔrɔ Saheli bolo o marabolo kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko politiki maa don wa min ye maliden don ko i k'a dɔn dɔnni karamɔgɔ fana don ingénieur télécommunication ko o de y'a ka baara yɛrɛ ye o kumana k'a ye i k'a dɔn minisiri jɔyɔrɔ caman fa min ye fanga caman bɛ olu ye danaya d'a kan a ye minisiriya jɔyɔrɔ fa Hakaja belebele ka fanga waati
no ye General Amadou Toumani Touré ale ka do aka fanga wati la o ya ke ministry ye min ye ka do anga glaninge chagedaw ani julaya ministry ayo o jorofa industry ni commerce ayo jorofa am min ye ka do Ahmed Mohamed Ag Amani ale fana kele le pongablo nyama ye ka do octobre kolo kletani woro ba flani mugani flasa katasi avril kolo kle mugani sheki ba flani mugani nani ka do ayo jorofa o fana bolo Usman Isufi Maiga ka do kabo mekalo kle flala ba flani mugani nani katasi ka do septembre kolo kle mugani wolon vlama ba fla ani wolon vlansa ba flani nani katasi ba flani wolon vlama o kuma janyo masai ba ka fo ko ka do joro ayo fa fana na ko minyi ka do premier ministre ya o koni senzena kasa ma doni minye furanje fanga kunvolo dialo le ko kabwe no ye bandao ani Muktari olu yalo len ko kabwe o kuma na ko fanga blu nyema ya ko senzena ga se shogel ko kala maigama premier ministre ya franje fanga o tara ko dama asimi goita o edana ya daka aiwa ni mawre ko yamuru yo ye shogel ko kala maiga ba e ka fo ko minye ka do aire sugandira jengalo kle wolonvla ba flani mugani kele sa asimi ka do kale ka chien watula o kuma na ko fe mi aka gouvernement ayo sigi ka beni jengalo kleta ani kele ba flani mugani kele sa ko kabo asugandi wati fo kana se bima blo nyama yala shogel ko kala maiga ko haklina mimba ma ko wulika jo kele ndo nofe do ba mbarabo do be ka do alanyini do ba lakushi do yere be ka do minye fiyen ko luglan ko da Allah ko ka do ka fo do ba kungulo de nofe ayre kungulo de ka boy sa lu kala lafiya yere de ka kungulo yere to lu nye koro atebe fiyo ande o mamali ko do wa mako ya ni kuma fo chugola bashite ko do ba kungulo yere de nofe ko yi o kuma na ko minye ka do ko bingani kunvulo taraka nyesha mani munye ka bi saraflata ka be ka do ko AMRTP ka bo sarata abe sara wereta ko mingera ni kaural o ka boli ministry koro ko kai ka do ko akoni ko sangani wati ma do be boni ga ka do ida sago fo ni gida ko ala kala ko sita ka segere ko nimbe kunye ayre kungulo ko no feta ko o kuma ko shogel ko kala maiga ba ka fo ka tega mamunu ate ka do mamunu sago na ko ta ga ko ebi olu de ba no fe bi ko fo ka do ta ka boy o shogel ko ka do ka fo ko asimu koita kale de kanga shogeli ka lakana ni ka lafaza ina fo shogeli ka deme ka lakana ka fanga lafaza chugumina o kuma na ko lakana o de dagale do asimu koita ga nyeshi shogeli ma ko fe mi ka do ni ko nunye ko politiki ma be ba kele mbom malila ya ku tefe ga shogeli u nyela bi wa ko shogeli bu do ni ko ubi nyon do iko do ni tegere ko shogeli be jamana in do aba dogo nye u do o kuma na ko mi ye jamana chake dawye o gundo ba bula bu do aba dogo nye u do politiki bunaku ko dunante o ka sabu jidgule bambaye o kuma na ka be joro mina shogel ko kala maiga ko ako joro mine abe ko fabi ka ye ka do dankari min ta ka faransi segere farafina bangunga amma mancha jango nga jamana kono ya kwa amma mancha shogele minke akeba mancha o kuma na ko fe miye ningoe ka ye wale minke ka bena malidun dine nu nganyama wa kera malidun haju ye ka me muneko o kuma na ko am mangobe mamina o shogele nyana cheba ni musoba u chamanye munu kunama be jamana yere kunama lase jamana to fana kunama lase yorola munu nga keta bisiga jamana yere ka yere mahoranya ka dambe sigi ama ko shogele ye ka do disiguru munu taku nyeshi ibai ka foko politiki mau chama be no uye fenja ma voka nyeshi shogele ma e ko ma shite ma dakene ka foko karsa de dakene do tietala ko te ko ngambe yoro mi ko bi ko jamana de nguna fan ko shogele be ka barake no ye ambe fa ka ke chugo mi ka be kata no kungle na no hakli na de ko jamana de famba hakli na ye wa ka marake chugo ka be jamana de ngat no de kono ani jamana yere ka lafia na ka dambe de kono o kuma na ko mi nye fere ni de bali chama mbitige ko ka nyeshi ni ma ko fole ma be mi ka do asimu goitani shogele ku ka jen ku ka flaje ka kele no kalfatore ma do ma de o fana digira do la tu o kuma na mi nye ka do ka fo ni ngoisa ko ube ka barake tabolo mina ko mali deunde ya la nyinu ka kete o be ka ke o ke chugo la fambe ro mi ko bi folo wa wajibi yale do uma fe mi ka do ni be bara nyumana wala man ni be faso joni alakola ko ibe mangancha ma meiko ni be maunye ibe sengancha ma meiko ko de wati yen niye ko kuma na ko ferende bali be ka tige ya saka agele ya nunu mbulo ko mangan fe be ka chi ko mangan chi ba chama be kemejo iba sura keme bela jile fanga koro dafri le mi ni ka do ulu majie ni mone karlu la ko achama yo ka mauye ku tefe akanya nunu mbulo chugo shila u tefe nunu nga benga sabati chugo shila aywa mi nya asimi goitae ku be
fɛ ka Choguel a ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ k'o bɔ yen o dun kɛlen don i k'a dɔn k'a fɔ kangaran de u ni Choguel cɛ ani Asimu cɛ o de kɛlen don i k'a dɔn k'a fɔ gɔntɛrɛ min bɛ ka u bali ka se Asimu ma ko ni Choguel bɔra yen bɛɛ o kumana dilitigɛ a dakun bɛ Asimu yɛrɛ la k'u bɛ ɲɛsin a yɛrɛ ma o kumana k'o ye fɛn ye farati bɛ fɛn min na politikimaa dɔw bɛ yen fangakɔrɔ o kanubaw minnu ni kan dɔ fangakɔrɔ a ka politikimaa minnu bɛ yen fangakɔrɔ minnu da tun bɛ tulu la n'olu da samana ka bɔ o la dɛ olu ka kuma de cayara wa kuma caman u b'o mɛn fɔ fini kan fɔ i k'a dɔn k'a fɔ nɛrɛ bɔ ko sabu k'o tɛna dabila wa u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ a ka tiɲɛ ninnu bolo ka lagosi ko k'a saboter i k'a dɔn transition kana ɲɛ cogo si la o kumana ko kɛlɛ kun ye mun ye Choguel de b'u ni Asimu cɛ o la o kuma fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ bɛ ka tigɛ jugulamaw fɛ cogo min na Choguel ni Asimu bɛ se ka kɔ don ɲɔgɔn ma k'i bolo bɔ i k'a dɔn Choguel la n'a y'i bolo bɔ Choguel la ko k'a fɔ ko maa ɲuman wa ko ɲuman tɛ an na ko ye ko maa si tɛ dakɛɲɛni ye i mana i k'a dɔn banakɔtaa la bila i bɛ taa i k'a dɔn bawulikɛla de ta n'o ye ɲɛgɛnɛkɛla ye i ma tila kasako la o kumana ko maa min bɛ k'a kɛ ka ɲɛ nin cogo in na ka ban k'a kana to sɔn cogo si la u ka don ne ɲɔgɔn cɛ a k'i bolo bɔ nin na ko n'a y'i bolo bɔ a la dakun b'a yɛrɛ la fɛn min ye MINUSMA ni Faransi ye wa ayi ko an k'olu gɛn ka wulusiw nɔfɛ k'an ka jɛɲɔgɔnma ɲɔgɔnya bɛɛ dabila wa ko Choguel y'o fari min da an bɛ taa o sira de fɛ sa k'o ye maaw sago ye Mali fanba fana bɛ fɛ a ka kɛ ten dɔ kɛra i k'a dɔn dan ba dako la hakɛto kuma kɛrɛfɛ o kumana ko premier ministre min n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye ale ye maa ye min ni a kɛn bɛ ka transition a kolomayɔrɔ ta a ko adisi la wa min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko a kun fana ye mun ye a b'an ka danbe ni yɛrɛma hɔrɔnya min ni jamana b'o nɔfɛ k'o ɲini ka di an ma ko nka k'o ma bɛn maa minnu ma k'olu n'u yɛrɛ ye koyi k'a sabu kɛ mun ye ko Choguel bɛ taa ka sira in fɛ ko Malikura ko min fɔra ko fɔ an b'o kɛ ka s'a dan na fo Malikura ka ye Mali foroba cakɛdaw la a ka ye Mali ka taabolo bɛɛ lajɛlen na k'o ka seereya Yakuba Daw ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ d'Afrique kɔnɔ u ka bidon bɔlen don janjo Kɔrɔmɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ Yakuba Daw fo ani d'Afrique a cakɛlaw bɛɛ lajɛlen donc a bɛ i n'a fɔ Choguel ye anti Bali sa parce que tellement flèche ale de ye gɔntɛrɛ i b'a gɔntɛrɛ dɔn wa bouclier Choguel de ye bouclier ale de ye gɔntɛrɛ donc n'i y'o bɔ yen dɔrɔn e se bɛ k'i ma dɛ e yɛrɛ bɛ jɔ i bɛ jɔ kɛ Choguel flèche caman bɛ ku Choguel la parce que ale b'a si dɔn a b'a si dɔn min b'a fɔ a b'a fɔ a bɛ politiki maaw butɔn rouge yɔrɔ dɔn min fɔ Asimu dun tɛ politiki maa tɛ sɔrɔdasi de don a b'a ka sɔrɔdasiya baara ni faso kumabɔ baara de la a tɛ politiki dɔn n'u sera ka nin bɔ yen bɛɛ a labilala Yakuba Daw ka fɔ don waati kɔni taara sa o kɛra o kumana an hakili la an na se ka a korokaraw cɛ kɔntɛ min ye k'a dɔn k'a fɔ indicateur de renouveau olu fana kun kumanen don dakuruɲɛ damadɔ i k'a dɔn ko logement sociaux ko min ye récépissé 300 bonyango minnu n'olu bɛɛ lajɛlen récépissé f'u ye ko olu kɔni i k'a dɔn ko audit kɛra ministre Birima Kamina k'u tɛgɛ dara olu bɛɛ lajɛlen kan wa ko i k'a dɔn différence min bɛ yen n'o ye so 225 ye kɔrɔ ko bɔko fɔlɔ la k'i b'a ye k'a fɔ ko so banbaliw tun bɛ dilenw na nka zen k'o kumana ko o so banbaliw ko min ye marabaw ye olu y'a kanu k'a fɔ olu ka bɔ a la o kumana ko min ye 1,800,000 bonyango o fana cira wara ku la kɔrɔ min bɛ tali kɛ OMH mɔɔw dɔw olu fɛ olu bɛɛ lajɛlen fana bɛ i k'a dɔn k'a fɔ bɔgɔ jɛnnen na bi olu ye bisimila minɛ i k'a dɔn Bamakɔ kura o kumana k'an bɛ donni na ko bi ministre Birima Kamina kɔrɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn ko cabinet dɔ kun taara audit kama maître Mɛnkɔrɔ Tarawele o k'olu kɔni y'u ka fɛsɛfɛsɛliw na jaabiw kɛ o kuma k'an bɛ donni minɛ ko bi ko hali du 36 bɛ yen o kumana mun ye bâtiment public ye olu bɛɛ lajɛlen fana bɛ na labɔ k'a sababu kɛ u bɛ yen o kumana dalu tɛ ye k'a fɔ k'u ka kan ka kɛ yɔrɔ in na cogo min na fara ɲɔgɔn kan la o kunnafoniya fana tun bɛ yen an kuna se ka min la perepere latigɛ nka waati koron kama an na i k'a dɔn dan sigi bi taa ale a la